kata 8 ans muna nene 8 ans nga kongo be banwa nga minoko be banwa anya be mina ala nga telephone machi ta na ika malitel fare ka orange fare ka telecel ka ko tuma be uti harceler ko kata 8 ans ta 8 ans o message de be jigi ko le Kadija Fofana nye conseiller municipal nye mouvement entente sembola nyo nye moye nye front uni contre le référendum nyo membre la se min kera bi la se hotel la se munu madel kada maw kloka mais fait min do oye kokura min do na la ni bela jele afamu kan ka fara nyonga parce que be kelenkele na be kay ika keleke ifa fe wati do sira anko tiebe an bolo ani tiebe nyogon fe pourquoi an be fara donc an fara la nyonga front uni contre le référendum aye ale sigira senka dimanche karido temele juin kalo kletan kele donc asigira senka bela jelen ba kono appel ba kono partout union parenaou ani entente sembola faso kanu uchama appel ani mado yere nana umanu ka partout to kola parce que ka partout koko wi aw yere en faye dabajawara ale kumbea ani ma werew no luye parti werew ye nuka mogo ko mi uja ukota no lu fana bela jele na rejoindre donc kuma werete anya fo ko ni référendum yi fendo feminte ko wajibi ale jamana kan anya bala anga faso na folo be kata ka don feuna ko campagne tuma mina kongo be maldeuna tuma mina minogo be maldeuna tuma mina maldeun tika courant soro courant iba nyini nyela ita jugoya do fona soro ika barakela en courant tuma mina maldeun tika jisoro kunu nkoroni nyoro posu atakira an yere balmake do fatura la ala ka hinala donc nina damata walo be jamana min kono bamako ko be concert organisé le ko ye meeting ye ko référendum an ko antise ka fara okan kunu nyemoko mi kumbe jamana nyemoko mi kumbe no e fe Ibrahim Boubacar Keita ako kabe ni sharia sumba kabe yelema do ala an kelon willa an ko itise muna basa lakana balia be basa mali fando tantai bi awyaye ali élection anticipée minkera odona vote make kidal donc na an continuera ta kanyetugu kata alaba menake mundi o kama anko amba fo malideu nye malide mi me fe ka famde basa bema dia ala ere ma dia be kuma ta ka cideu ma wani kiraw yere fana laje kiraw yere chite mi tira dien bema ala be kira chamanchi awuchi ibeta soro communauté do dugu do de ma ay min kelenti dien bema we an kuntigi de sallallahu alaihi wasallam donc anti se ka foko bela jelenka en famia munu mana famu oluba an soro nyefe c'est pour vous dire que ameka adresser munu na we malide munu meni en jeu do munu ba do ko ni référendum in kunte do re fushi fo munu be fangala kuto unola yasa ukana seka nomine yasa ni kala filibeke aseka ko usako basa jamana kanga ka bara mike we ka jamana kono deun la kunu ka nyefuye jamana kono deun nini ba an bolo ka bla sharia sumba kono aywa wi obaw yere bolo non obaw yere bolo mais anya be mina ala nga telephone machi ta na ika malitel fare ka orange fare ka telecel ka ko tuma be uti harceler ko kata 8 ans o message de be jigi ko moi j'aurais même compris ou ka to ka article ti mogoma ka to ka expliquer no kera min ta nyedo abise ka yira mogo do la min kala nendo mune ni abise ka famia choko mais o te fiere ko ta 8 ans kata 8 ans muna nene 8 ans nga kongo be banwa nga minoko be banwa andona samia la nokote mogo bulu bamako kele fle ne nyama sununku ye bo Gabriel Touré sira mine doro kulukoro goudron nyama kelendo ka bela jele la mini olando nyogona chama ka jamana kono don to kongo la ka nafolo dita sari là où ministère ou kanga baramika ko nafolo ta ka mouvement fictif ou créé ka nafolo doluma olu ka toke kana jamana kono don bolo la son ou yere ka nafolo la ka kla ka fo kibe juru do nuna ku sama ka to do isa ko na dafi anko ambe bo ambe jamana kono don la kuni mais on tate ko nanya fo ko ube son diagoya walma ute son diagoya de on taye de histoire de B et l'histoire va prendre date ni minke malila
don dɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka i ta la. Maliden bɛɛ lajɛlen fo, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, ka tila k'a fɔ bɛɛ lajɛlen restons mobilisés. Quand vous êtes du côté de la vérité, n'ayez pas peur. Ni tiɲɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ kana sira, Ala yɛrɛ de tɔgɔ ye tiɲɛ ye. Ni tiɲɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ kana yiga yiga, n'i y'a dɔn i bɛ ka min ɲini ka jamana ye, mɔgɔw bɛ se ka kuma caman f'i ma, mais ni e yɛrɛ dusukun na e b'a dɔn n bɛ ka nin kɛ, Ala ɲɛ bɛ i dusukun na, a b'a dɔn fana n'i bɛ k'a kɛ i ka jamana de ye, kana yiga yiga, a tɔ bɛ Ala de bolo.